Bamako ana lamine cɛ faramuso ka denmisɛnnin Babakɔrɔ Kodi Elhadji Grand Kejulu Kamara ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan wale ɲuman dɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Grand Kejulu k'a daminɛ Kayi ni ka taa bila fo Ander Bukane bi ye alamisa ye bi ye octobre kalo o tile 2 Grand Ke kunu o kun y'a tile gale o kuma kalan tara kunu an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka kalan diya denmisɛnw la Ala k'u kɛ jamana siniɲɛsigi ye maa minnu yɛrɛ bɛ kalan ta k'u sɛgɛrɛ n'o ye lakɔli karamɔgɔ ye Ala k'u galabu diya Grand Ke Ala k'u dusukun sanuya min ka kalan kɛcogo ɲuman di denmisɛnw ma wa denmisɛnw fana ka kɛ cɛsiriba ye ka kɛ dusukolotigi ye ni ka karamɔgɔw bonya ka tila ka ɲɛmaaw bonya Grand Ke ni k'u ka dɔnniya sɔrɔ ka kɛ don dɔ siniɲɛsigi denmisɛn ye sabu san bɛ tigɛ k'a tɔ to nkomi Grand Ke ni alamisaw sera i b'a ye k'a fɔ donso bɛɛ n'a kungo fan don bɛɛ n'i ka hakilina don Grand Ke ka ŋaniya minnu b'a la hali n'o ŋaniyaw tɛ sabati o tuma a bɛ sira minɛ ni kana kumasoba in kɔnɔ ni kana da don kalimu tabɔ ka ma bɔ n'an filɛ n'o kɛnɛba in kan baara ye maa naani baara ye so fan dɔ fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Amadu Jakite ye radio Jɛgɛfɔ officiel ani YouTube o bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne an bɛ kɛnɛba in kan e ko cogo di Buwa Jabatɛ alamisa masa Ramani a y'a kɛ an kɛnɛ ɲɛna an b'a masa fo o yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an fila bi yan mun kama sɛbɛn fura mun n'a bɔra ka soli k'a labɔ an ka bakuruba tɔmɔ ka sɔrɔ k'a kanangolo bila k'a ni bɛndɛgɛmɔ k'an siyɛlɛ n'a ye k'a di sodenw ma a ni tunkarankew k'a di maaw ma maa minnu fana n'ale sɔrɔ u bɛ pankuru yɛrɛ kɔnɔ sisan olu bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛnli kɛ karamɔgɔ Buwakɔrɔ fɔ filɛ donkan ɲana an bɛ taa Amadu fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'a lamaga ni Ala sɔnna karamɔgɔ Buwa Jabatɛ yɛrɛ bɛɛ kɔni sigilen don sisan k'u tulo ɲɛgɛlɛ jɔ an tun ye donkan kɛ k'a ban sisan an ye forme ta an wasalen an fɛrɛlen karamɔgɔ Buwa sɛbɛnfura gɛlɛgɛlɛ min b'e bolo bi alamisa donya in na o t'an balan kɔnɔ Grand Ke ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ joona ne bɛ n tigɛ don info matin maa min ye sɛbɛnni kɛ o na kɛ la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka min sɛbɛn Grand Ke a ko min ye Nigérikaw ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdurahamani Tiani Grand Ke ale nana tile kelen taama la faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin taama in tɛ taama gansan ye a ko masakɛ fila ka ɲɔgɔn ye Grand Ke kelen ka wuli ka kelen sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ jamana fila cɛ don Grand Ke ka taa bila an bɛ tɔn min na n'o ye AES ye Alliance des États du Sahel ye min y'o fana ka kuma b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Abdurahamani Tiani n'o ye Nigérikaw ka masakɛ Grand Ke ale nalen an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka jamanakuntigi ale y'a bisimila pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keyita Grand Ke ni jamanakuntigi fila ye ɲɔgɔn ye min ye salon d'honneur kɔnɔ ɲɛgwɛn i b'a ye k'a fɔ jigiyaw ni hakilinaw tara ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ Abdurahamani Tiani Grand Ke a y'i kanabɔ ka ɲɛsin a nakun yɛrɛ fɛn min ye sabu n'i ye sogo di maa ma dibi la i b'a sifa fɔ a ye ale ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ka na Mali kɔnɔ a nakun ye min ye fo a ka dantigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ye dantigɛli a ma fɔ yɔrɔ janna a ko a bɛ Mali fo ka segin ka Mali fo o tuma ko wajibi ale kana Mali kɔnɔ Grand Ke ni kana bonyamasegin ta ka Mali ɲɛma sɛgɛrɛ ni ka malidenw sɛgɛrɛ Grand Ke min ye Abdurahamani Tiani n'o ye Nigérikaw ka masakɛ a y'a yira k'a fɔ ko hakilina jiginna i b'a ye k'a fɔ min kɔni olu ka fanga yɛlɛma kelen min kɔni ye CEDEAO ye u ye babali kumaw ta ni ka Niger sɛgɛrɛ k'u na sɔrɔsiw wuli ka taa diyagoya la ni ka taa ale wuli ka bɔ fanga kunna maa min wulila k'i kangari o la o tuma ko a kuma daminɛna jamana min kɔnɔ o de ye Mali ye Asimi Goyita Grand Ke ko n'i y'a ye bi ale bɛ fanga la Ala ni Asimi sababu Abdurahamani Tiani kote a y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Ke o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kapitani Ibrahima Traoré Burkina Faso masakɛ a ye foli ta k'o fana sɛgɛrɛ o fana wulila ka tugu Asimi kɔ min ye Mamadi Doumbouya n'ale ye Laginɛ masakɛ o fana wulila ka tugu an kɔ sɛbɛnnikɛla ko o foli tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Grand Ke a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye bonyamasegin wɛrɛ ye ni k'o ta ka Mali masakɛ sɛgɛrɛ n'o ye Asimi Goyita ye o bonyamasegin bɛ tali kɛ mun kan o de ye AES ye
a ko AES ko sigira sen kan grand que min ye 2024 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ la min kɛra Ɲame ale yɛrɛ fɛ yen nka n'i y'a mɛn a bɛ taa sigi ale fɛ yen maa dɔw de fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya siri ni ka taa n'a ye ale fɛ yen min y'o tu tigɛbaw ye grand que ko cɛ tɛ muso tɛ Asimu Goyita don sɛbɛnnikɛla ko ale Abdramani Tchani ale tɛ kɛ fitiriwale ye grand que n'i y'a mɛn ko kunu tɛmɛna grand que n'i y'a mɛn ko bi sera kunu de tɛmɛna a y'a yɛrɛ k'a fɔ min y'o kunu cɛbaw ye grand que ko waleɲumandɔn b'ale bolo kuma bɛ ka ɲɛsin o ma o kuma min ye Asimu Goyita ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen grand que min ye Nations Unies ale ka kɛnɛ sawulaban min bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ AES jamana kuntigi min ye saba kun kan ka ye u ye danaya ta ka d'u ka minisiriw kan sɛbɛnnikɛla ko min y'o premier ministre saba ye olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka kuma minnu fɔ daw donn'o jigiya fana la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye AES ye grand que hakilina mun b'a la don na nataw la a y'i da don o fana la o la kumabaw ye mun ye o de ye lakana min kɔni jamanaw k'u kɔkɔrɔma don ale ni kɛlɛkɛcɛ kelen grand que ni k'o wuli ka juguw kɛlɛ a ko n'i y'an ka fiyɛfiyɛw lajɛ grand que min kɔni ye juguw ye k'u ɲɛ don ne b'an ka fiyɛfiyɛw la o kɔrɔmasuru ye mun ye tɔɔrɔ mun bɛ Mali kan o tɔɔrɔ kelen bɛ Burkina kan o tɔɔrɔ kelen bɛ Niger kan sɛbɛnnikɛla ko ni maa t'an dɛmɛ an ka kɛlɛ la k'an yɛrɛ ka kɛ sababu ye k'an ka kɛlɛ ta ka bɔ an da la k'a se b'an ye grand que ko don na nataw la ko ɲinɛ bɛ kɛ ni bandiya kɛlɛ in kɔ sabu ko bandiya kɛlɛ de don o tuma min ye juguya kɛlɛ don min ye Abdramani Tchani ye a y'i da dɔ la k'a fɔ kɛlɛ maa tɛmɛ ka bɔ yen nafasɔrɔ sira baaraw fana dalen bɛ grand que n'i y'o lajɛ min kɔni ye banki belebeleba dɔ ye grand que ko laɲini bɛ sen na o tuma k'o bɛna bila sen kan ni i b'a ye k'a fɔ o ye banki mun ye n'o ye banque d'investissement développement ye grand que ko bɛnale don na nataw la Abdramani Tchani ko grand que n'i y'o banki in lajɛ o tuma k'a bɛna juru dɔ ni jamana saba la ni ka ŋaniya bolodalenw sabati jamana mago bɛ wari minnu na k'u bɛɛ lajɛlen de bɛna sɔrɔ nin bankiba in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye nin banque confédérale ye ka taa bila d'investissement et du développement ye grand que k'a daminɛna ka ban sɛbɛnnikɛla ko grand que a nafolo kan ka ɲini cogo min na o tuma k'o baaraw fana bɛ sen na min kɔni ye ni jamana saba ye ko ŋaniya yɛrɛ fana b'an na ni k'an ka wari créer o tuma k'o fana baara bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko min ye Abdramani Tchani ye grand que a na kɛ n'a y'a da don fɛn fɛnɛ la hali ni kuma ma ko kan kosɛbɛ o ye Mali ni Algérie cɛ Mali ni Algérie cɛ ka gɛlɛn bi sɛbɛnnikɛla ko Mali ni Algérie sigiɲɔgɔnma ye Algérie ale ni Niger ye sigiɲɔgɔnma ye Abdramani Tchani sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ma fɔ nin ko in na a nakun jɔnjɔnba nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko Algérie ko b'a la wa ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko Mali ni Algérie don o don musokɔrɔnin ka sɔ bɛ ka da fara nanka dɔ k'o ka fara kan min ye Algérikaw ye olu de tɛ fɛ ka juru kun bila olu de bɛ ka juru kun sama Mali b'a ka tiɲɛ kan Mali b'a ka hakilina kan olu ta ye bagama de ye sabu an y'olu gɛn ka bɔ accord kɔnɔ kɛlɛ tɛ foyi ye dɛ accord de paix d'Alger Algérie de kun da b'a la k'a ko ɲɛnabɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an kɛlen ko ka accord papier fara grand que hali bi o de tɛ ka bɛn Algérie ma fɛn o fɛn bɛ ka kɛ ni funufunu kɔnɔ a bɛɛ ye accord ko ye min ye Abdramani Tchani ye a y'i da don Mali ni Algérie ko la ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye Abdramani Tchani grand que a ma tɛmɛ tile kelen kan a y'i kɔma segin ka taa Burkina sabu ŋaniya mun b'a la ka na Mali jamana kuntigi fo k'a ka hakilinaw yira a la ka taa capitaine Ibrahima Traoré fo k'a ka hakilinaw yira a la ni ka sɔrɔ k'a kɔma segin ka taa ka jamana kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ sa k'a ka nali somɔgɔ caman sɔrɔla kɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bi bɔli don karamɔgɔ Buwa i tɛgɛ don sira mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ min b'a jugu dɔn ka tila k'a ka jɛɲɔgɔn ye hali Nouvelle Horizon a kumana a ko de a kumana min kan ko ɲɔrɔn kɔfɛ Tombouctou Ségou gouverneur min bɛ Kayi a ye ka dɔ fara a ka couvre-feu ko kan wa Joyila gouverneur o fana ma sigi ten koyi o fana kɛ bɛ ka tile 30 k'o kuraya ka maaw kan i bɛna ka na ye nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ kanabaliya ko de la ni o bɛna ni couvre-feu ko ye gouverneur min n'a bɛ Kayi région na général de brigade Musa Sumare a y'a yira yakuma b'a la ko couvre-feu ko Kayi u bɛ tɛmɛ a fɛ yakuma b'a la tile 30 ko a bɛ daminɛ
arabado alamisa sakɛ kalo kile 30 san 2025 0h fo ka taa bila 5h du matin na maa wɛrɛ fana sɔrɔla min fana ye gouverneur ye min ko k'ale fana b'o sira ɲɔgɔn bɔ o y'a ta kɛ communiqué ye o ye jeni ye madame Kulubali Mariam Kulubali gouverneur min n'a bɛ jɔ i la muso gouverneur de don a cɛsirilen don kosɛbɛ o fana ko couvre-feu ko faranga o bɛ k'a fana fɛ Yafumaba tile 30 ale ta ye 0h ka taa bila 6h du matin Bois Jabate nouvelle zone bi kuma Kayi bɛɛ kɔni b'a dɔn an ka région gale de don jamana tɔgɔ la k'i bɛna ka na ye k'a bɛ couvre-feu de kɔnɔ kabini waati jan f'an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ka sabu kɛ bingannikɛlaw n'o ye terroriste olu kɔni kɛ mɛ k'u ɲɛ don u la i bɛna ye sa u ka binganni dɔn n'o ye terroriste ninnu ye bɛɛ kɔni b'a dɔn yɔrɔ 7 u y'u ɲɛsin o la i b'a dɔn o sɔrɔla juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 attaque min n'u ye a kɛ ka taa binganni k'o kɛ an kan an ka force armée malienne fama olu fana ma ko bila danna ko ye u wulilen min kɛ an fana ka wolomasiw wulila k'u jɔ ma 80 fo 100 kɔ u tɛna ka tɛgɛ da olu ka teliya la ten Yafumaba la cɛ ka kuma k'u ye tɛgɛ da u ka ten gangara o la sa premier responsable min n'u yɛrɛ tun bɛ k'u ɲini n'o ye gouverneur ye a ye u ɲɛti da u kan o Yafumaba la o la sa gouverneur kɔni a ma fila kɛ n'o ye Kayi gouverneur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na sa général de brigade Musa Sumare a kɔni y'a yira bɛɛ lajɛlen la ayiwa couvre-feu ko kɔni ko u b'a bolo da wa bɛɛ kɛ fana Yafumaba la ko dɔ de bɛ fara kan n'o tɛ u tɛna na dɔ bɔ a la o la sa o bolo da Yafumaba la ale fana y'a ta fɔ a kɔni ko waati kɛra la a ye kunfɔlɔ min kɛ juillet hakili la o juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 ko dɔ de kɔni bɛna fara kan sisan n'o ye kalo kelen bɔɲɔgɔn ye tile 30 baara bɛ kɛ o kɔnɔ 0h ka taa bila fo 5h du matin na Yafumaba la ayiwa général brigade Musa Sumare ale ka kɔrɔfɔ o kɛra o ye an balimamuso n'o fana ye gouverneur ye nka yanni balimamuso ka kuma a ko mɔgɔw ka taama u k'a don bɛrɛ la k'o de ka d'a ye mobili minnu fana n'olu kan ka ye kɛnɛ kan o y'an ka kana mobiliw ye ani ambulansiw n'o bɛ banabaatɔw ta Yafumaba la ayiwa sɛbɛnfura fana ka sɔrɔ i bolo min b'a yira k'i yamaruyalen don i ka mobili k'a boli ni o tɛ a tɔw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'i kuru i ka yɔrɔ la Yafumaba la gouverneur ka kuma o kɛra o ye i bɛna ye ale tɛmɛnen kɔfɛ Joyila gouverneur a fana ko k'a ye dɔ fara ale fana ka couvre-feu dɔ bɛ fara ale ta kan nɛgɛ ɲɛ fusa kɛ Yafumaba la fo ka taa bila 6h du matin na o tuma couvre-feu ko ale fana fɛ Joyila k'o bɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ bandiya de ɲɔ ɲɛlen don Yafumaba la u bɛ k'u dege ni olu bɛɛ lajɛlen ye gouverneur ni n'o ye Joyila ta ye madame Kulubali de don Mariam Kulubali k'a kɔni y'a yira a filɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ a fana ni Kayi ka gouverneur ka kɔrɔfɔ k'a bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye maaw ka bɔli k'o k'a don bɛrɛ la k'o de ka d'a ye nka mobili minnu n'olu kɔni bɛ se ka boli faamaw ka mobili n'o y'an ka force armée ye ka taa se ambulansiw ma ko sɛbɛnfura ka sɔrɔ olu fana bolo o bɔlen kɔfɛ gendarmerie ɲɛmaw k'olu de bɛ nin baara in kɛ ko k'a ɲa garde nationale ɲɛmaw k'olu de bɛ nin baara in kɛ ko k'a ɲa police nationale ɲɛmaw k'olu de fana bɛ nin baara kɛ ko fo k'a ɲa sɛbɛnfura an y'a bɔ bi sɛbɛn kɔnɔ n'o ye nouvelle horizon ye maa min ka sɛbɛn de don Demba Konte Grande hali bi bɛ ko min na o ma ban le républicain sɛbɛnnikɛla ye Agibu Sogodogo Grand Kedjilo ne bɛ n tigɛ don an ka taa conseil national de transition sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni sigi ka kuma belebeleba Grand Ke o ŋaniyalen bolodalen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ntɛnɛn nata n'o de kan ka bɛn octobre kalo tile 6 Grand Ke min ye CNT ale conseil o bɛna sigi ni ka kuma Grand Ke kuma in bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye san 2025
2026 ye nafolo mun kan ka dun Mali kɔnɔ u bɛn'u da don de la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye n ka ko ɲɛnabɔra a tɔ ye wariko ye foyi ma daminɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɛ kurako ye kɔrɔlen ko don garange ni an bɛ démocratie kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ assemblée nationale ye garange kabini octobre kalo san kura ale nafolo kan ka kɛ sira minnu fɛ wari mun kan ka ɲini wari mun kan ka dun garange a bɛ don da minnu fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ danna tigɛ debitew fɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ camancɛ fanga kɔnɔ n'o ye transition ye sɛbɛnnikɛla ko laada kelen a bɛ ka lakile kabini transition nana garange b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ jɔli tasira don sɛbɛnnikɛla ko min ye général de corps d'armée n'o ye Maliki Jaw ale de CNT ale ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko min kɔni AES ko garange k'a bɔra tulonkɛ la a kɛra sɛbɛ yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Mali n'a bɛna koba o koba kɛ garange an bɛ wele bila an jɛɲɔgɔnw ma minnu bɛ AES jamana kɔnɔ u kana an ka jɛ an ka ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn lajɛ ɲuman sira kan dilanni sira kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o de kumu kɔnɔna la min kɔni ye CNT mun bɛ Burkina CNT mun bɛ Niger min kɔni général de corps d'armée n'o ye Maliki Jaw Mali ta ale kɛmɛ ka wele bila jɛɲɔgɔn fila ma k'u ka n'u sigi ka Mali ka baara kɛcogo lajɛ nin ye koba ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko garange n'i y'o maa fila lajɛ min ye docteur Ousmane Bougouma ale ye président de l'Assemblée législative de transition du Burkina Faso o tuma a bɛ ye kɛnɛ kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen docteur Mahmoudou Haruna Djiguinaye ale fana ye président du conseil consultatif de la min ye consultatif de la refondation du Niger ye sɛbɛnnikɛla ko ale fana bɛ ye kɛnɛ kan garange ni maa fila fɛn o fɛn natɔ la k'u n'u ka délégation baw de bɛ na minnu fana ka baara bɛn bɛ nafoloko ma Mali bɛna nafoloko baara kɛ cogo min na majɛ mun b'olu fɛ yen u fana bɛna Mali ta lajɛ garange ni ka se k'u ka majɛw ka fara ɲini o la o tuma k'u nakun filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko garange nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan centre international de conférence de Bamako n'o ye CICB a ko min ye AES ye maa bɛ se ka fɔ sa k'ale bɛna ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CNT garange kuma bɛna di wasadenw ma maa minnu ye CNT ale tɔndenw ye garange san wɛrɛ n'o ye 2026 ye ale ma se fɔlɔ dɛ an n'ale cɛ tɔ tora kalo 3 ye wari min kan ka ɲini Mali mago bɛ wari min na miliyari kasabi o da bɛna don de la n'o miliyari sɔrɔla miliyari ba yirika garange a bɛna don fɛn minnu na lakanako kalanko kɛnɛyako ka taa bila jamana yɛrɛ ka fonctionnement la n'o ye jamana ka ɲɛnɛmayali ye garange u bɛn'u da don bɛɛ de la sabu n'i ye CNT yɛrɛ kɔnɔna lajɛ jɛrɛjɛkulu de sigilen bɛ yen minnu ka baara ye nafoloko kɔlɔsili ye a kan ka don da minnu fɛ sɛbɛnnikɛla ko garange nin ye koba dɔ natɔla ye a ko ne ni kɛnɛ dayɛlɛla garange ko tile kelen baara tɛ u bɛ min ye octobre kalo u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara in kan sɛbɛnnikɛla ko n'u tilala ka ban ni k'a datugu k'a di min ye jamanakuntigi ma garange u b'a jira k'a fɔ baara min kan ka kɛ 2026 o tuma garange ko de bɛna ye nin sɛbɛnfura in kɔnɔ ni fɛn mun kuma ma fɔ a kɔnɔ o bɛ bila budget 2027 2026 budget wari ko baara fɛn fɛn kan ka k'a kɔnɔ o de bɛna dan tigɛ a ye nin di nin ma a ye so jɔ yan a ye minɛnw san a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan nka ni min ma fɔ kɛnɛ kan ko sen tɛ 26 la dɛ ko kɛnɛ nafa ka bon kunnafoni filanan an ye min bɔ le républicain kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Buwa Jabate garange namo i tigɛ don soir de Bamako wuladala kunnafoni a kumanen don a ko cogo di wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yiri min n'a suma bɛ s'i ma kana tigɛ o ye tiɲɛ i b'o to yen n da dun bɛna don sɛbɛn min na soir de Bamako a kumalen bɛ sɛnɛkɛ ko a ko a gɛlɛyalen don koyi dugulen bɛ dugu la dugu min n'a bɛ jaje fara k'o ko fɔ ko a sɛnɛkɛlaw k'u bɛ jɔyɔrɔ ni misi de la an bɛ yɔrɔ min e komi sisan. a ɲɔtigɛ kuma. n'a si kɔngɔ la o fɔ kuma tɛ da kuma ye dɛ. ko fɛn min b'a to balo yɛrɛ b'i ɲa dugukolo b'i ɲa ko ntanya de b'u la k'a dun fɔra ko a bi sɔrɔ wa tiɲɛ fana ka fɔ jamana ɲɛmaw olu kan ka min kɛ k'u y'a kɛ. i bɛna ye sa kɔrɔfɔ in a b'a fɔ cogo min na ayiwa jaje farakaw u ka sɛnɛko n'o y'a sɛnɛkɛlaw ye kɛnɛkɛnɛ sa malo yakuma b'a la ko a sɛnɛkɛlaw ko u jɔrɔlenba de bɛ an bɛ yɔrɔ min na e komi sisan ka sabu kɛ angɛrɛ ko yakuma b'a la u yɛrɛ ka kuma ko angɛrɛ bila
ko n'i ye jateminɛ kɛ ko bɛɛ b'a dɔn u ka sɛnɛ o tɛ se ka taa o kɔ fiyewu u dun bɛ yɔrɔnin min na ko min sisan engrais ko hali n'a y'a sɔrɔ a daminɛ o sɔrɔla min b'a to a tɔ ɲɔ bi ɲa ko o kɔni o tɛ sɔrɔ o bɔrɔ yɛrɛ i y'a kuma b'a la 50 kilo bɔrɔ ko o tun bɛ ka feere 14 000 o tɛ 2,800 ye ko tun bɛ ka feere o la ko o y'a sɔrɔ gouvernement y'a ka subvention bɛɛ lajɛlen kɛ wa dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ nka an bɛ yɔrɔ min na komi sisan o 50 kilo bɔrɔ 6,000 ani 400 o ye gɛlɛya da ye dɛ wa première région ka yanfan Mayina olu ka sɛnɛkɛlaw ka kɔrɔfɔ o de ye nin wa k'u ka sɛnɛkɛfɛnw k'a furabulu bɛɛ bɛ ka kɛ nɛrɛmugu ye an bɛ yɔrɔ min na komi o de ye kuma cɛjugu ye k'a tila bɛɛ bɛ ka kɛ nɛrɛmuguma ye an bɛ yɔrɔ min na komi sisan o tuma k'u bɛ ka siran fɛn min ɲɛ ko Ala ka n'o kɛ n'o ye sɛnɛfɛnw tiɲɛni ye k'o kana kɛ koyi sɛnɛkɛlaw kɔni ko ya kuma b'a la k'olu kɔni b'a dɔn olu bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ ka sɛnɛ kɛ k'a ɲa k'olu b'o kɛ o dusu b'o la o ŋaniya bɛ olu la ka sabu kɛ dɛmɛ kɛr'u ye yakuma b'a la teliya la ko faamaw u ka wuli k'u cɛsiri olu ye yakuma b'a la min bɛ se k'a to hami ni hakilina min bɛ u la doni min b'u kan ni jɔrɔna min bɛ u la o ka ta ka bɔ olu ka ɲinan sɛnɛko la yakuma b'a la ko n'o kɔni kɛra ayiwa sɛnɛ a bɛ kɛ sababa ani adada ye n'o tɛ minisiri min ko a kumana waati la minnu bɛ sɛnɛ kunna ko a tun ye nkanbo gosi yakuma b'a la ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen la n'o coton culturels ye ko sɛnɛ campagne agricole 2025 ayiwa ko bolo kɔni jɔlen don maaw la maa minnu ni u kɛn bɛ ka u ka jagobolo di minnu ma n'olu dɛsɛlen bɛ o doni kɔrɔ k'u kɛn bɛ k'u bolo siɲɛ o la a cahier de charges ko fɛn fɛn b'o kɔnɔ u dɛsɛlen bɛ k'olu bɛɛ o baaraw k'olu kɛ i bɛna ye babali yɛrɛ kun kɛra an ka ɲɛmaw fɛ ni min y'a dɔn i tɛ se u b'u ka fɛn bɔsi i la marché bɛ bɔsi i la k'a di maa wɛrɛ ma maa min bɛ se ka kɛ sababu ye baara in a bɛ se ka ɲinan sa sɛnɛko la Suware Mamako a ka sɛbɛn ye nin ye sɛbɛn min ni Yusu Konate tɛgɛ nɔ don Garanke n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala de b'a kɔnɔ Garanke min ye samiya ye n'an filɛ nin y'a kuncɛli la kabini a daminɛ a bɔ ka bin cayara Garanke sabu i ye 14 000 min fɔ n'o ye 2,800 o de ye engrais bɔrɔ min subventionné don engrais prix min ma subventionné o de ye 6,000 ani 200 6,000 ani 300 Garanke yɔrɔ dɔ yɛrɛ 6,000 ni 500 ye nka min ye jamana ye ale kɛlen bɛ ka bere da sɔngɔ kun ko sɛnɛkɛlaw k'a sɔrɔ 2,800 o de ma ye ɲɛ na ɲina dɔw y'a sɔrɔ a temps a waati kɔnɔ dɔw yɛrɛ m'a sɔrɔ a kɛra dalafɔli ye o de ye gɛlɛya don ɲina samiya kɔnɔ o tuma gɛlɛya min kɛra ɲina an b'a ɲini jamana marabaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa engrais min subventionna o tuma Garanke a ka sɔrɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la o tuma kabini samiya daminɛ n'o tɛ ni samiya sera kundama dɔ la ka sɔrɔ engrais tɛ yen dugukolo sisanama ni engrais t'a la a tɛ ɲa dɛ fɛn bɛɛ kɛn bɛ engrais ko ye bi Garanke ne bɛ n tigɛ don joona min ye l'indicateur du renouveau Garanke maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Seydou Jara min ye jarakɛ Garanke a ko e sigi yen taa ni ka segin bana a ti maa to Garanke an ka taa min ye 6e arrondissement ale tribunal ye n'o ye commune 6nan ye sabu n'i ye jamana in lajɛ kabini découpage administratif kura kɛra Garanke appellation wɛrɛ bɛ an ka commune na lawale a bɛ fɔ commune 1 commune 2 commune 3 Garanke nka jamana ɲɛmaaw ye min bila sen kan bi hali n'a fɔba man ca commune 1 o kɛra premier arrondissement ye commune 2 deuxième arrondissement commune 6nan 6e arrondissement o 6e arrondissement min y'o tribunal ye Garanke olu de ka kunkanko kuma filɛ Seydou Jara ko Garanke min kɔni ye parti politique ye Garanke jamana ɲɛmaaw y'a kanu o tuma ko ka parti politique ko k'a bɛɛ ci Garanke parti politique ko kuma o kana fɔ nin waati kɔnɔ fo ka taa fɔ waati min na labilali kɛra da ka don a kumaw la sɛbɛnnikɛla ko a cilen kɔ ka bɔ yen sariya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ parti politique ye wulikajɔ kɛ min ye parti politique kɔrɔw ye u ka wulikajɔ nana kɛ ni ka avocat ta Garanke k'a jira k'a fɔ n'olu ka parti politique kɔni cilen Garanke k'a ma bɛn olu ma i ka da la k'a fɔ bɛɛ fanga k'a bɛ lagosi ta k'o sɛgɛrɛ jamana ka sariya sunba n'o ye Mali ka constitution ye abada k'a t'o kɔnɔ bɛɛ fanga ko kuma de b'o kɔnɔ ko ni bɛɛ fanga kuma min bɛ fɔ o ye parti politique bɛ se ka bila sen kan min ye olu ka tɔn cilen k'a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini wa k'u tun'u sigi k'u bolo fila da u sen kan k'u bɛ taa laɲini kɛ sariya fɛ ko k'olu bila u ka minɛn kɔnɔ
Tamanila ko ni yo o laɲini lajɛ garange u ye tɔn dɔ sigi n'o ye u ka avocat ye maa mun b'u ɲɛ o ye maître Muntaka Tali ye garange i b'a ye k'a fɔ u ye laɲini kɛ tribunal la dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin kuma in ka bon an ma anw da tɛ nin na anw sen t'a la nka sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min ye commune 6nan garange olu kɔni y'a ko minɛ kabini a daminɛ k'a dɔdɔlima minnu kan ka f'u ni ɲɔgɔn cɛ avocat b'u sigi garange dalu jamana ko k'a ci jamana ka hakilina ye nin ye aw fana ka dalilu a ka hakilina ye nin ye garange u y'o tan ni ka segin mun kɛ k'a ka ca fo ka dama tɛmɛ a ma ɲa min kɔ garange n'i ye kunun lajɛ n'o bɛnna ni octobre kalo tile gale garange ko kuma wɛrɛ nana fɔ Tamanila ko min ye kuma wɛrɛ nana fɔ 6e arrondissement n'o ye commune 6nan tribunal ye olu nan'u sigi min kɔni ye sigi ka fɔ minnu kɛra ka taa bila sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra jugement minnu kɛra garange u y'a yira k'a fɔ nin ko in o tuma k'olu sen t'a la olu da t'a la bilen ko nin ko in ka girin olu ma u y'a ta ni ka taa n'a ye cour constitutionnelle la o y'a bila ka taa cour suprême na o tuma k'olu ka nin ko in jalatigɛ ko nin kuma in ka bon olu da ma a kuma kana f'olu fɛ bilen k'olu sen bɔra nin ko in na pep Tamanila ko garange min ye cour suprême ye i b'a ye k'a fɔ dossier dalen bɛ yen sisan garange b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin pôle des avocats n'o ye parti politique kɔrɔ olu ka jɛrɛjɛkulu avocat ye garange min kɔni fɔr'u ye kunun kuma duman tɛ dɛ a fɔr'u ye min kɔni aw jigi mun tun b'an kan nin ko in dabilali la garange ko nin ko in ka bon an ma anw da t'a kuma na bila anw sen t'a la cour suprême o n'a tɔ jalatigɛ o tuma a b'aw ni cour suprême cɛ don n'a nataw la min kɔni ye parti politique ye garange a n'a segin ka nɔna ni waati la wa walima jamana ye min fɔ a na to jamana ta la wa n'o de ye ciliko ye garange hali bi ɲininkali to min bɛ yen min ye cour suprême ye an b'an sigi k'olu fana ka baaraw lajɛ o jaabi bɛna wolo mun na ɲininkali gɛlɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Seydou Jara Jarakɛ ale ka sɛbɛnni don Bois-Diabaté, i tɛgɛ don, n tɛgɛ don, joona, soir de Bamako. Mun bɛ yen? Bois-Diabaté, naamu, n'i ye dɛgɛ nɔɔni ni bɛn kuma ye, ni o nɔɔni banna a bɛ fɔ o de ma ko bɛndɛgɛ. O don. O tuma an bɛ sɔrɔ ka sukoronin k'o la, ka fɛnɛ k'a la, ka sɔrɔ k'a min. Hali. Soir de Bamako a kumana. A ko de. Bois-Diabaté, ko nin ye kiiri ye kiiri min ni bɛɛ sigilen don k'a kɔnɔ, wa n'a bɛ bɛɛ lajɛlen nɛn kan wa hali gɛrɛnw na a baro bɛ kɛ yakuma b'a la. Kiiri a kun kan ka dayɛlɛ bi. Police spéciale du tribunal de la cybercriminalité bi alamisa doya in na Laya Jara a ka sɛbɛn de don ko bi alamisa don octobre kalo tile 2 san 2025 ko kiiri kɔni kan ka bolo da police spéciale du tribunal de cybercriminalité kiiri ayiwa ko procès de don ka ɲɛsinnen don maa fila la n'olu b'an ka bulonba kɔnɔ conseil national de la transition CNT Mulayi Keyita ani Bitɔn Mamadi Kɔnɛ ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ Bakarijan kɛlɛ ko a k'a sɔrɔ i ye Bitɔn Mamadi Kulubali wa Kɔnɛ Kulubali tɛ Kulubali don ne de Kɔnɛ fɔ kɛ n da filila yafa bɔra fa n da filila Bitɔn Mamadi Kulubali kunnafoni ayiwa a bɔra ka bin maître Tali de fɛ i y'a dɔn a ka ayiwa kunnafoni di sira fɛ ko hakililajigila ko jɔjɔlimandɔli min talen bɛ ka da ayiwa assemblée maa fila kan n'o ye CNT maa fila ye bɛɛ kɔni b'a dɔn ayiwa dɔwɛrɛ tɛ ko a kiiri a bɛ tribunal min na n'o tribunal correctionnel du pôle cybercriminalité avocat n'o ye jɛkulu avocat ye n'o ye Tali n'a ka maaw ye u kɔni y'a yira yakuma b'a la olu bɛ dɔdɔlima dɔ kɛ ninnu nɔfɛ yaasa a fɔra cogo min sariya a ka bato ko nin maa fila n'u bɛ CNT la Bitɔn Mamadi Kulubali ani Mulayi Keyita ko tugu kelen b'u kɔ ka sabu kɛ u ye dalakanw de fɔ dalakan minnu n'olu cɛ man ɲi kuma bala buda hadamadenya la maître Tali a kɔni y'a yira a n'a tɔɲɔgɔn avocat ko maa si tɛ fanga ni san cɛ ko kɔni n'o bɛ min kɔnɔ o k'o bɔ a kɔnɔ nka ni député maa fila an bɛ yɔrɔ min na komi sisan kɔni ni a ko bɔra bi alamisa donya in na kiiri bulon a kan ka sigi ka ɲɛsin u la ko nka Mulayi Keyita Bitɔn Mamadi Kulubali ayiwa k'u bɛ ye kɛnɛ kɔnɔ wa ka taa i jɔ bari la ɲininkali min bɛ ta ka sɛmɛ u la u k'u jaabi kelen kelenni n'u kɔni taara bi de don nka ko an m'an sigi ka nin ko tɔ kɛcogo k'a lajɛ n'o tɛ ayiwa avocat minnu kɔni n'o bɛ ayiwa ngara dabaw n t'a fɔ ten
a b'o de dɛ olu kɔni sigilen bɛ ka nin ko lajɛ a bɛ kɛ cogo min ani jama bɛ n'a fɔ cogoya min na o tuma k'an k'a lajɛ don tɔw la ayiwa ko min maa bɔ a kɔnɔ k'an b'an sigi k'o lajɛ Suware Bamako u ka kuma don Laya Jarategɛ nɔ Garanke min ye ni cɛ fila ye i ka da la k'a fɔ dagaba lamagalen bɛ sabu min kɔni ye avocat ye Garanke kumaw ni kuma minnu fɔra don tɛmɛnenw la i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ min ye parti politique cilen ale n'u ka meeting ye Garanke k'a kumaw cɛ juguyara o tuma u tɛ fila nɔfɛ dɛ o tuma kelen dɔrɔn ni maa fila k'u ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ Garanke u ka laɲini filɛ o tuma ko n'u ma gɛn Garanke i ka da la k'a fɔ ko kuma wɛrɛ na mɛn min kɔni humidité bɛna da u kan wa walima o tɛna da u kan wa sariya mun ni mun fɔ CNT ko la Garanke o fana ɲininkali to min bɛ yen an bɛ taa Ahmed fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na kunnafoni tɔ bɛɛ. Buwa Jabate sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kɛra sisan i tɛgɛ don i ni sɛbɛnfura kura min bɛ bɔ Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mahamani Ture Garanke Mahamani a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban min ye banbancɛ wale danajugu kɛlɛ minnu bɛ faso Mali kɔnɔ Garanke b'a ye k'a fɔ n'olu ma sɛgɛn wulikajɔ la Mali armée cɛfini 3 tabaw fana tɛna sɛgɛn sɛbɛnnikɛla ko dugu jɛko 20 Garanke b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ni ka dimi don anw na nka dimi min bɛ don anw na Garanke min kɔni ye dogodogo dimi don nka n'a fɔra ko k'an jɔ kɛnɛkisɛ jɛ quoi ɲɛgwɛn Garanke min ye cɛ ye o don o bɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu cari-carilen b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni ka bali ka ni ka sin ka dimi dɔ don anw na ka bali k'u dogo i ka da la k'a fɔ kɛlɛ ban man di maa min jɔlen min ɲɛkɔrɔ ani maa min bɛ dogodogo la Garanke ko kelenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ni jɛrɛjɛkulu fila lajɛ o ye Jenimu ale ni Jesimu ye sɛbɛnnikɛla ko Garanke b'a ye k'a fɔ ninnu de bɛ munumunu salo la Mali dugukolo kan u bɛɛ n'u ka hakilina don a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Nuru ni Nari bɛɛ lajɛlen indiquant sɛbɛnnikɛla ko Garanke n'i y'a mɛn ko sa i b'a fɔ k'a kunkolo sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye banbanci misɛnninw ye maa wɛrɛw de b'u kɔfɛ minnu bɛ k'u kologiriya o tuma min kɔni ye jamana premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ ale ka taali la Nations Unies ka tribunal la Garanke jalaki taara ka jamana 3 sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ n'i ye sɛfan foroko ye ka maa min kun suwa gabakurun ka janfa b'o la n'i ye banbanci wale kolokololen faso Mali kɔnɔ ko jamana 3 bɛ yen olu de tigɛ ja yera kuma in ma fɔ kun fɛ kuma lankolon tɛ kuma barikamanba don kuma min n'a sɛgɛsɛgɛra jamana fɔlɔ o ye Faransi ye jamana filanan o ye Ukraine ye jamana sabanan o ye Algérie ye ko ninnu de bɛ banbanciw kɔfɛ ni ka Mali juguya kuma in ma fɔ kun fɛ dɛ a tɛntɛnna k'a sɛgɛsɛgɛ k'a jaabi sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Garanke u bɛ k'a kɛ ka da kun jumɛn kama u ka nafa n'u ka tɔnɔ jumɛn bɛ Mali a ɲagamini la sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ a tiɲɛ n'a nkalon na dɔn a ko min kɔni ye juguyaw ye o de bɛ Mali kɔni waati la min ye jamana marabaaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni fana bɛ wulikajɔ la Garanke maa minnu kɔni bɛ ka dana juguya ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ ni ka se k'a kunbɛn joona sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Segu marabolo ye yɔrɔ min bɛ n'o ye Suwala bugu wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ banbanciw ka cari-carini la Garanke ni ka taa fiɲɛ tigɛ maaw la ni ka taa jaga minɛ maaw la e ye mun ye k'e bɛ taa jaga de minɛ maaw la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée ka patrouille an ye to kalama daw tigɛ ni ka maaw ka jaga minɛlen segu ma Garanke ni k'u salo k'u bila kun sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min minɛn'o kɛnɛ kan Garanke k'a ka ca dɛ dɔw ɲɛnama minɛna dɔw yɛrɛ kɔni taara lahara sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ marifa minnu minɛn'u la ka taa bila min y'u bolo motow la Garanke ko ka ca fo ka damatɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye marakala ka taa bila ɲɔnɔ Garanke Mali armée a ye kunna wolo min sɔrɔ ni tile laban na i b'a ye k'a fɔ k'a ka ca fo ka damatɛmɛ min ye malo kan waati i b'a ye k'a fɔ malo sanna ka ɲa sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye banbanciw u bɛ t'u jɔ maaw ka maloforo la o tuma ko k'olu niyɔrɔ bɔ ka di n'olu ka jaga ye k'a da kun jumɛn kama sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Mali armée ye a b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati la cɛ o cɛ de bɛ t'i jɔ maaw ka malo kan ko ka jaga bɔ ka d'e ma Garanke i bɛ t'i ta tɔ la fɔ lahara sɛbɛnnikɛla ko ni Segu marabolo bɔra ye i b'a ye k'a fɔ jamana cɛmancɛ bolo a b'o da kelen kan min kɔni armée dugu tɛ jɛ ka su ko k'u ma banbanci dɔ ningɛnɛ karaba k'a daminɛ jamana cɛmancɛ bolo ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fo jamana kɔrɔfɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Gawo lajɛ Menaka Tawudeni Kidali sɛbɛnnikɛla ko ka taa bila Tɔnbɔkutu lajɛ min kɔni Mali armée ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka Mali ta ka fan bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Garanke janko jagoya fanga min ta bɛ ka Malidenw sɛgɛrɛ o dagajugu bɛ se ka ta ka wuli cogo min na banbanciw ka ni ŋaniya juguya Garanke kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ cɛ kelenw ye Garanke sabu kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ k'a fɔ de k'u ka hakilina bɛ sabati Mali kɔnɔ abada k'a tɛna kɛ
n'an sɔnna ka jɛ ɲɔgɔn ye ka sabali ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu b'an ɲɛ ka daw la ni ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ grand k'an bɛ ɲinɛ ni dannajuguya kɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don Jabate i tɛgɛ don ni sɔmina ɲɛnamini fɛ i sonsori o ye tiɲɛ ye sirène mun bɛ yen a kumana a ko cogo di ko ayiwa an ka environnement yɔrɔ kɔni o bɛ yɔrɔ bolodaw de ko fɔ ka taa se an ka kana maaw ma n'o ye ayiwa eaux et forêts ye olu ka kungo belebele k'a bɛ komi o kungo kɔlɔsibaw k'u bɔlen kungo kɔnɔ dɛ munna o bɔlen don Buwa Jabate i bɛna ka na ye ko o kungo sɔrɔsi dɔw filɛ u kɔni ka jate kun ye min ye k'a laɲini ko kungo fan bɛɛ lajɛlen kilomɛtiri kelen kelen bɔɲɔngo sira bɛ bɔ fan o fan fɛ ko o yɔrɔ ka labila pewu i y'a faamu bɛ yaasa kana a bɛ sabati nka olu ka laɲini ayiwa ko faamaw kɔni ma kala turu o ko ka fɔlɔ k'u bɛ sigilen bɛ o ko la nka an bɛ yɔrɔ min na komi sisan tugun i bɛna ye an ka faamaw n'o ye sɔrɔsiw ye olu dun tɛ kungo kɔnɔla in to yen jugu ninnu bɛ t'u dogo ye de i y'a faamu b'a la k'u ka tiɲɛli kɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye u ye takisɛ jigin u kan i y'a faamu b'a la a kungo dɔ kɔnɔ ye yaasa an bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na Buwa Jabate sirɛni y'a fɔ i y'a faamu b'a la Kayi région Nara Buguni o bɛɛ kɔni n b'a dɔn ko an ka avion kɔni kɛ mɛ ka u ɲɛsin yen na sisan yaasa kana a bɛ sabati ko kungo kɔnɔla minnu kɔni bɛ yen ka takisɛ jigin k'o ka teli u bolo fɛn bɛɛ lajɛlen yaasa jugu ninnu u bɛ se ka bɔ an ka yɔrɔ la a yɔrɔ minnu kofɔlen filɛ jugu ninnu bɛ t'u dogo ye de ka babali k'olu daminɛ i y'a faamu b'a la terrorisiw i bɛna ye dugu o dugu n'u taara ye u bɛ babali ta faali yɛrɛ bɛ kɛ nka kungo sogo an ka kungo sɔrɔsiw olu kɔni tɛ kungo kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan an ka faamaw olu de kɛ mɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kungo kɔnɔla in na an bɛ yɔrɔ min na komi sisan état-major général des armées u kɔni y'a yira i y'a faamu b'a la ko septembre kalo tile 24 san 2025 dogo yɔrɔ ɲɛnama 3 o de tun bɛ jugu ninnu bolo n'u bɛ t'u dogo ye an ka sɔrɔsiw u y'a yɔrɔ dakolon ci k'a filenkolon ci ka dɔw kɛ dafara su ye ka dɔw kɛ kunci su ye i y'a faamu b'a la Buguni o ni ka taa se ayiwa yɔrɔ caman wɛrɛw ma n'i y'a ko ta ka den ɲɔgɔrɔ nin kungo bolokolo yanfan ye Sankadugu ka bɔ yen nɔ ka na Buguni Kekɔrɔ Jalakɔrɔ ani Garalo an ka maaw u ye wuli ka jɔ kɛ i y'a faamu b'a la an ka sɔrɔsiw faamaw i y'a faamu b'a la k'u kɔni kɛ bɛ ka jateminɛ min kɛ jugu ninnu dogoyɔrɔ de ye kungo kɔnɔla in ye olu dun fana tɛna yen yɔrɔ to yen a siga o siga u ka wuli ka jɔ n'u kɔni y'a dɔn ko jugu dogolen bɛ yen wala u dogoyɔrɔ dilannen bɛ yen komi a solama u b'a so ci k'a da kolon ci n'u ye min sɔrɔ u b'i kɛ dafarasu kunjisu état-major général des armées ko u b'an ka sɔrɔsiw ko k'u sɛbɛkɔrɔ fo k'a sabu kɛ kɛnɛya dɔnni makama ko min bɛ u la i y'a faamu b'a la k'o de b'a to wulikajɔ caman bɛ kɛ u b'a a sanayɛrɛ sɔrɔ o la sa dɔwɛrɛ kɔni tɛ transition u kɔni kɛ bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i y'a faamu b'a la min kɔni b'a to an ka wolomasiriw sebaya a mana wuli yɔrɔ a ka kɛ u ta ye o la sa DK nin y'a ka sɛbɛn min n'a bɔra lasira nin kɔnɔ Grand fɛn banbali o jate dɔn Grand waati min tun labilalen b'an ye nin y'o waati nɔgɔyalen Grand ni baara dun kun cɛra waleɲumandɔn foli de bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbala tɛ nin dɔrɔn fila bɛ dugu ma dɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna donnibala tɛ ɲumanbaga ɲuman de b'i la Grand arajo baarakɛlaw ka ɲumanbaga ɲuman o de y'an ka lamɛnlikɛla sɛgɛbali ɲinɛbaliw ye Grand maa minnu y'an kanu Ala kama sanu t'an bolo wari t'an bolo nka Grand u ko k'anw de ka ko ka d'u ye Grand dugu ma jɛ ka ban ni arajo ye petu fɔ fo ka taa fɔ ko arajo datugura Grand maaw de b'u sigi k'a lamɛn cɛkɔrɔba musokɔrɔba denmisɛnnin namɔgɔ Grand nin bɛɛ lajɛlen bɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce u ka kanu la ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye Grand yarabi u ka danaya mun b'an kan ko Ala ka dɔ fara danaya in kan Ala kana tigɛna don an ɲɔgɔn cɛ Grand anw minnu yɛrɛ ye baarakɛlaw ye ko Ala k'an galabu ja waati bɛɛ an ka fɛn bɔ an da fɛn mun b'olu nisɔndiya wa fɛn mun b'olu fari foni fɛn mun bɛ faso Mali jɔ an bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ fɛn mun na
Grand ni foroba foli kɛra grand b'a ye k'a fɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ka kɛ waati ni waati Jabate ayiwa buna hadamadenw an garisɛgɛ donna min na bi o ye nin ye grand o tuma an bɛ fɛn banbali jate dɔn ni y'an bɛ Jakite nɛgɛ tigi yɛrɛ ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la kabini 5 heures du matin ani e ye bali dayɛlɛ o tuma min ye tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔko la min kɔni ye yɛlɛma yɛlɛma ŋɔmi sɔnn'o ma takula banna ma ale kɛrɛ kelen sisira o tuma yɛlɛma yɛlɛma o ka d'anw ye an b'o de kɔnɔ waati bɛɛ Mamutu Kamara radio Jigafo officiel ni YouTube o tun b'ale bolo ka Mamutu fo ka waleɲuman dɔn i ye Jigafo baara kɛcogo ye o tuma dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi e ni ne an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ni Ala ni kira sɔnna a ma alamisa nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka sini o ye Jɔkun kunnafoni dan ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Fatiya b'a la wa Fatiya bɛ yen o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn wa salam